o nana anw ka dugura wula fɛ ka kangara gosi anw ye anw bolila ka taa dugu dondo wɛrɛ la ani ka wayiguya sira ta nka an tɛ se ka sira sɔrɔ ka taa wayiguya o le kosɔn anw nana yan yɔrɔ la kɔrɔ mali kɔnɔ. I n'a fɔ Mumu ni Bɛlɛn bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na nin waati laban ninnu na gɛlɛya kɔni binnen don kosɛbɛ Burukina dugumisɛn dɔw kan minnu sigilen bɛ dancɛw la. Kabini dɔgɔkun in kɔni daminɛna i b'a ye k'a fɔ minnu sigilen bɛ yen nɔ u kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲini dangarewalew ɲɛsiranya kama ka na Koro. Ajitu Sana ye maakɔrɔ dɔ ye a dontɔ filɛ nin ye Koro. Kabini dugu jɛla ma dumuni kɛ nka ala barika la n y'a ye u kɔni u ye shɔ tobi n sela ka mun yɛrɛ dun nɔtɛ kɔngɔ tun bɛ sɔn ka n faga han. U ka fɔla kulu marifatigi minnu lakodɔnnen tɛ olu de kɛnbɛ ka taa dangariwalew kɛ ka ɲɛsin yen dugudenw ma. Karimu Ouédraogo dangariwale ninnu bɛna don min na ale tun b'u ka dugu la nin don. U nana ka réseau tiɲɛ o kɔfɛ u donna dugu kɔnɔ ka tasuma wuli magasinw bɛɛ la k'u jeni an yɛrɛ bololankolon de sera yan. N'i y'a jateminɛ denmisɛnninw ni maakɔrɔw de kɔni ka ca nin maa kuma dogolen ninnu na. Salimata Bɛlɛn ale kɔni donna Koro nka den banabaatɔlaman don. Ne bolila ni n ka den banabagatɔ ye yan fɛ furakɛyɔrɔ tɛ yen nka depuis anw nana yan an ye furaw sɔrɔ. Boliboliw ni fɛɛrɛw kɔni bɛ ka kɛ cogo min na nin maa kuma dogolenw u bɛ se ka suturayɔrɔ sɔrɔ. Isaka Somboro ale ye maire ka dankan ye Koro. An ye fɛɛrɛ fɔlɔ min sɔrɔ yen ka u héberger an ye service local de la promotion féminine de l'enfant et de la famille an y'o consulter ka sɔrɔ ka case de femme di an ma. Ala ni ale barika la u sera ka loger case de kɔnɔna na wulada in na. Hakilina jiginna nin bagabagali sugu kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen wa kɛra sababu ye maa caman kɔni kun bolila ne ka na Koro. Tijani Ouédraogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.